Assalamu alaikum. An balima silamɛw cɛ ni muso an ka foli b'aw ye bɛɛ ye dakuruɲɛ kelen ni silamɛya ka foli ye ko assalamu alaikum. Maitre Badji kumakan de don n nana ni ala tɔgɔ wɛrɛ ye ni kan'o di aw ma bibi in na an ka sɛgɛn caman bɔnen bɛ siri de ma. Siri de bɛ ka mɔgɔ caman sɛgɛn n'o y'a sɔrɔ o ti sera ka bɔ nɔgɔra o ka ko o ko kɛ o ti bɔ nɔgɔra. Siri man ɲi dɛ. Siri bɛ adamaden ta tiɲɛ. Siri de b'i kɛ faden sago ye, siri de b'i kɛ baden sago ye. Donc o la ne y'a jateminɛ ni siri sɔrɔla siri tigɛnanw sɔrɔla a ɲumanbaw o ka ɲi kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Nin ye siri tigɛnan ye yanni n mana don a kuma na n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka chaîne kan. N'a abonné na a ka banba a b'an ka video ninnu partager walasa an balima minnu bɛ yen ni silamɛw don n'o ti an ka page kalama o fana ka bɔ a kalama. Aw kana ɲina n'aw abonné na a bɛ notification activer pour que n'an ka video bila aw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Aw kana banba aw ka banba fiyewu a k'a kɛ nin cogo in na o bɛ diya an n'u fana ye kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ an ka baara ka d'aw ye a fana ka banba ka nin service nin randi an n'u ye. Ni ala tɔgɔ ye a bɛ baara cogo jumɛn? Ka waati min yira ka ban baara min bɛ kɛ cogo min na n bɛ taa yira aw la n y'a ka ye o ka fisa n k'a mɛn. Ale le ye nin ye ten. A bɛna kalo araba laban bɛɛ kalo araba laban a bɛna sura jumɛn sɛbɛn a bɛna lilafi kuraisin sɛbɛn n'a ko bisimilahi rahmani rahim lilafi kuraisin ilafihim a bɛ la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah muhammad rasulullah a b'o sɛbɛn lihilata sita iwa saifi a bɛ la ilaha illallah muhammad rasulullah sɛbɛn n'a b'a sɛbɛn nin cogo min na fo ka taa se a dan na siɲɛ 3 a bɛ tila tuguni bisimilahi rahmani rahim tabatiya da abila habi wa tabba la ilaha illallah muhammad rasulullah ma agene anhu maluhu wa ma kasaba la ilaha illallah muhammad rasulullah a b'ale fana sɛbɛn ten fo ka taa ban haya ni haya cɛ a bɛ la ilaha illallah don fo ka taa ban a b'o fana kɛ siɲɛ 3 a bɛna kulu Alahu sɛbɛn o sɛbɛn cogo la siɲɛ 3 ka birabil falaki sɛbɛn o sɛbɛn cogo la siɲɛ 3 ka birabil nasi sɛbɛn o sɛbɛn cogo la siɲɛ 3 a b'a nasi fara ɲɔgɔn kan ka waati min yira aw la a bɛ sɔrɔ ka waati min ci k'a fara a kan a bɛ sɔrɔ k'o nasi ta a b'a min k'aw fa o kalo araba laban a b'a min a b'a sɛbɛn kalo araba laban tilefɛlaw la a b'a nasi min su fɛ k'aw fa k'a tɔ ko a baara bɛ kɛ siɲɛ 1 kalo kɔnɔ fo kalo wɛrɛ ale dugumani t'aw ci kuma tɛ adamaden jugu t'a ma walima jinɛ jugu walima siri foyi t'aw sɔrɔ hɛrɛ kɔ aw salamu alaikum